bisimilayi malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi ye tɛnɛ ye janvier kalo tile 11 kɔnɔna ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ye k'a fɔ min kɔni ye faransi kɛlɛkɛden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan ni an b'a f'u ma barikani ko banbagati wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin u ma ni maa 6 kɔni jogina ayiwa kibaruya minnu sera ma wula yɛrɛ na k'a fɔ ko jumadon min ye janvier kalo tile 8 kɔnɔna ye ko nin kɛra yɔrɔ dɔ de kɔnɔna ko nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ni Hongrie kɔni cɛla la ko o bɛ kilomɛtiri 50 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko nin ye banbagati dɔw de olu kɔni de mobili kɔni fa mugujugu la k'o ɲɛsin barikani maaw kɔni ka dagayɔrɔ ma ayiwa tuma min na ko ni mobili tɔgɔlen kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen na mugujugu in kɔni tira wa maa 6 kɔni bɛ barikani maaw la olu kɔni joginna nka a yirala k'a fɔ ko joginni kɔni ma kɛ joginni damatɛmɛ sabula o bɛɛ lajɛlen kɔni nigun kɔni tɛ kɔlɔlɔ kɔni na ayiwa nin waleya in kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen a yirala k'a fɔ min ye sibiridon ye ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni taara min ye faransi dugu kɔni kɔnɔ walasa u bɛ se ka furakɛ cogo min ayiwa min ye faransi kɛlɛbolo kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye ni an b'a fɔ ma état major ale kɔni bɔra ka sɛbɛn kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin wagati nin na ko nin ye nin banbagati wale kɔni sabanan ye ka ta ka ɲɛsin faransi kɛlɛbolo minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka ta ka ɲɛsin olu kɔni ma ko sabula ko min ye décembre kalo tɛmɛnen ye ko nin waleya dɔ kɔni kɛra fo siɲɛ 2 ayiwa ko o 2 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min ye faransi kɛlɛkɛmaa dɔw ye ko maa 5 bɔɲɔgɔnkɔ de kɔni sa ayiwa ko o waleya ninnu kɔni na ko min ye Al-Qaida ye n'o ye banbagati jɛkulu minnu sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini wagati jan ko olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'olu de nɔ ye nin banbagati wale kɔni ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de k'a fɔ Lere ni ale bɛ Tɔnbukutu mara la ko gendarme 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɔnɛna u ni na ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli yɛrɛ na k'a fɔ ko jumadon min ye janvier kalo tile 8 kɔnɔna la ko nin ye finitigi 2 de ye ko olu kɔni bɔtɔ dɔ u dagayɔrɔ la ka taa u ka kan kɔni kɔnɔna la tuma min na olu kɔni bɛ ka taa u ka kan kɔnɔna la ko maajugu dɔw kɔni binna olu kan ka banbagati wale dɔ ta k'a ɲɛsin u ma o waleya in kɔni na ko ni maa kɔfɛlen 2 bɛɛ kɔni ni tora nin na ayiwa ko maajugu ninnu kɔni kɛlen ka ni waleya kɔni kɛ ko u kɔni tununa maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min ayiwa minisiriso min kɔni sigilen bɛ kɛlɛ koɲɛ kunna olu de kɔni bɔra ka ni kibaruya ninnu kɔni lase an ma ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka saya la ko u bɛ foli kɛ u ye ala ka badabada dali kɔni nɔgɔya u ye k'u kɔni b'u cɛsiri maa minnu ye nin waleya kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogo min ani min yɛrɛ ye mali cɛmancɛ yanfan ni a kɔrɔnfɛ yanfan ye ko nin banbagati wale ninnu bɛɛ bɛ se ka dabila cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko Koro mara la banbagati wale dɔ kɔni kɛra ye ni banbagatu kɔni taara ni yen dugulamɔgɔw ka bagan an'u ka moto dɔw kɔni ye ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko alamisadon janvier kalo tile 7 kɔnɔna la ko dugu dɔ bɛ Koro mara la n'o tɔgɔ ye Sanguru ye ko banbagatigiw kɔni taara nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na ko maa kɔni t'a dɔn maa kelen minnu kɔni don nka ko u ka nin waleya in kɔni sen fɛ ko u ye yen dugulamɔgɔw ka bagan caman kɔni suɲɛ ko ani motoden 3 wa k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko maa kɔni ma jogin maa fana ni ma to nin waleya in kɔni na nka ni banbagatu ninnu kɔni kelen ka nin waleya in kɔni kɛ ko u bolila u tununa maa kɔni t'a dɔn u taara yɔrɔ min kɔni na ayiwa kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min kɔni b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ kɛnyɛrɛye ekɔli karamɔgɔw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira ko min ye kalanso kɔni datugulen ye ko olu kɔni ma jɛ n'o ye ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko jumadon janvier kalo tile 8 kɔnɔna la ko min ye kɛnyɛrɛye ekɔli karamɔgɔw ye ko olu kɔni bɔra ka taama dɔ kɛ taama min kɔnɔna la n'u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ ko ka sababu kɛ kalanso kɔni datugulen ye ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko olu ka nisɔngoya yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ ko kabini marisi kalo la san 2020 kɔnɔna la ni gouvernement y'a yira k'a fɔ ko coronavirus sababuya la k'u ka kalanyɔrɔw datugu ko depuis o wagati fo bi ko olu bɛ maɲumatɔ ko la ko sara kɔni t'olu ye ka t'u olu bolo wa olu bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen na k'u ka denbaya labalo ko sabula ko gouvernement kun y'a yira k'a fɔ ko u bɛ dɛmɛ don bɛɛ lajɛlen ye ko olu m'o dɛmɛ sɔrɔ wa min yɛrɛ ye u bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye kalanso minnu na o tigiw fana ma wari kɔni d'olu ma olu bɛ wagati min na so walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ o de hukumu na olu kɔni bɔlen don k'u ka nisɔngoya yira ko olu kɔni tɛ sɔn kalanyɔrɔ ka datugu
fo gouvernement ye dɛmɛ mun fɔ k'u bɛ dɛmɛ di bɛɛ lajɛlen ma ko olu k'u ta sɔrɔ ko sabula olu kɔni ma o dɛmɛ kɔni sɔrɔ wa u bɔra ka yira k'a fɔ ko gouvernement ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa olu k'o dɛmɛ sɔrɔ ko sabula olu bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen la ko olu kɔni jatelen tɛ i n'a fɔ ko maliden tɔw jatelen don cogoya min na ko kalanyɔrɔ in de kɔni na olu bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ ko n'a fɔra ko nin y'a kalo 10 de kalanw datugulen don wa mɔgɔ tɛ ka dɛmɛ di olu ma école-tigiw tɛ ka dɛmɛ di olu ma ko kuma tɛ gouvernement fana ma ko o de to olu kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira wa ko o tɛ nin baara ninnu kɔni dabila fo gouvernement ka jateminɛ kɛ u ka koɲa kɔni na walasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min u ka musakakow bɛ nɔgɔya ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi kibaruyaw ye ka da o tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata